Bi ame sibiri la novembre kalo kile mugan ani fila san ba fila mugan ani duuru foli bɛ aw ye faw sigiyɔrɔ la aw nu bɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Kunnafoni daminɛ la ka sangani ni wagati ninnu ye taji sɔrɔli ko o ka gɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la o kɛra sababu ye jamana ɲɛmaaw kɔni wuli ka jɔba dɔ kɔni kɛ min na fɔlɔ walasa citerne kɔni kun ka se ka don tile 3 kɛ walima heure 72 nka sisan nɔ ka sangani kununko juma ye novembre kalo tile 21 a yirala jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ ko citerne doli kɔni tɛna tɛmɛ heure 24 kan tuguni walima su kelen ani tile kelen. A bɛ taa camion 2000 ani 400 bɔɲanko minnu kɔni balalen don Dakar port la Mali camion yɛrɛ de kɔni don nin kɔni lahalaya in bi a bɛ wagati caman bɔ min yɛrɛ kelen ka gɛlɛya ba kɔni se an ka jamana kɔnɔna camion ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ Dakar port la u tɛ ka se ka don camion 2000 ani 400 bɔɲanko walasa ka se ka fɛn min ye lahalaya ye ka a ɲɛdɔn ani ka se ka fɛɛrɛ kɛ a la an ka jamana ministre min ɲɛsinnen don bolifɛn ko ma ale kɔni taara senabɔ la Dakar jamana kɔnɔna la walasa ani jamana ɲɛmaaw bɛ se ka sigi ka kuma cogoya min na ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya in na ko min bɛ k'u balo ka don ka se ka o ɲɛdɔn. An bɛ taa Mayinakaw olu fɛ yen nɔ Mayina marabolo ɲɛmaaw kɔni ye wulikajɔba dɔ kɔni sigi sen kan min yɛrɛ la u ye kangarimada kɔni kɛ ka taa duguden bɛɛ lajɛlen kɔni yɔrɔ la min na kɔni ko fɛn min ye ka a minɛ wagati kofɔlen dɔ kɔni na ko maa si kɔni kana na i ka jinɔgɔ walima ni o bɛ tali kɛ wuluwulujiw la ni ɲɛgɛnjiw la olu ka bɔn kare kɔnɔ ka taga ten tɔ wulikajɔ in kɔni bɛ don fɛn min ye baara min hukumu kɔnɔ o de ye dugu saniya ko ani ka se ka banamisɛnw kɛlɛ. Kulukorokaw fɛ yen nɔ hali bi ka sanga ni kununko juma ye Kulukoro marabolo ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la a diinɛ tigilamaw kɔni ye u ka lasigiba dɔ kɛ min bɛ i n'a fɔ u ka laadala ko la u bɛ jɛ ka duwawudonba kɔni kɛ dugu kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ fana ye ɲɛtaga sira ani basigi o fɛ o kɛra hukumu ye kununko juma dugu kɔni maabaw a alimaminakaw ni a karamɔgɔlakaw sigila ka kuranɛ kalanba in kɛ an b'a fɔ Ala ka duwawu jaabi. An bɛ taa kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la an bɛ taa Etats-Unis kaw olu fɛ yen nɔ Ameriki jamana kɔnɔna la seko de dɔ ko tigilamɔgɔba dɔ bɛ yen ni ale acteur ye a dɔnnen don kosɛbɛ diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ Michael B Jordan a kunnafoniyaw kɔni carila k'a fɔ ko fɛn min ye Mansa Musa walima Kanko Musa ale ka tariku ko u kɔni bɛna o kɛ filimuba ye ka o bɔ min yɛrɛ la maa min bɛ na Kanko Musa yɛrɛ ka rôle jouer o de ye Michael B Jordan ye kunnafoniyaw kɔni carila bɔlɔlɔsiraw fɛ min na maa caman kɔni ye a yira k'a fɔ ko ŋaniya ɲuman don hali n'a sɔrɔ la jamana wɛrɛ de bɛ na film in yɛrɛ kɔni bɔ. An bɛ taa Belgique olu fɛ yen nɔ Belgique jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko prêtre dɔ ni o kɔni ye église kɔnɔna diinɛ ɲɛmaa dɔ kɔni ko ale ɲangilen don ni waleya dɔ ye ni a bɛ fɔ o ma ko viol ko a ye min yɛrɛ kɔni kɛ nka fɛn min a yirala k'a fɔ ko église yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ko ninnu kɔni datugu u tɛ fɛ a kumaw ka taa yɔrɔ jan. Faransi ka olu fɛ yen nɔ Nicolas Sarkozy ni ale Faransi jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ni tigɛ kɔni kɛra ale kan a bɛ wagati bɔ ka a don kɔgɔbana ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni ye kunnafoniyaw cari k'a fɔ ko a kɔni bɛna gafe dɔ bɔ ni o ye livre ka sanga ni a ka kaso yɛrɛ kɔnɔna cogoyaw ye a ye minnu ye ani a ye minnu vécu a bɛna min sɛbɛn livre kɔnɔna la ka a cari. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la an bɛ taa Niger ka olu fɛ yen nɔ Niger jamana ɲɛmaa général Abdourahmane Tiani ale kɔni kumara min na a y'a yira a ka bɔli kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko fɛn min ye Niger jamana ani AES jamana kɔni bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la ni gɛlɛya min kɔnɔna la ko an bɛna bɔ a kɔnɔna la ko nka ko a kɔni bɛ a fɔ ko kɛlɛ in yɛrɛ tɛ fosi ye ko fɛn min laɲininen don Faransi jamana ani a ka jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron fɛ. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ka sɛgɛsɛgɛli ani u ka janto sera k'a to u kɔni ye tigɛ kɔni kɛ espion dɔ la min yɛrɛ kɔni kun cira tubabu yɛrɛ de kɔni fɛ ka se ka na jamana yɛrɛ kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya fintigilakaw bɛ baara minnu kɛ u bɛ taga yɔrɔ min na ani u ka kɛtaga kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka se ka o dɔn ka o ɲɛfɔ a cibagaw yɛrɛ o kɔni ɲɛna ka sanga ni a yɛrɛ kɔni tigɛ kɛli ye a la a yirala k'a fɔ ko a kɔni nana fɛn min ye ONG dɔ min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la ko a kɔni tun bɛ o kɔnɔna de la baara la nka a kun ti o la baara la yɛrɛ la ka da kan a ka baara kun ye ka to ka fintigilakaw yɛrɛ de kɔni espionner ani k'u ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen jate minɛ min na a bɛ o di a yɛrɛ kɔni cibagaw yɛrɛ kɔni ma ka sangani tigɛ kɔni kɛli ye a la u ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ka dɔn k'a fɔ u bɛna a sɛgɛsɛgɛ fo ka se a dan na wa a kɔni kun bɛ baara la ONG min kɔnɔ ni o ye ONG INSO yɛrɛ kɔni ye ko u kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli tugu u la ka se k'a dɔn ŋaniya wɛrɛ minnu bɛ u la tuguni ka se k'o bɛɛ dɔn.
Mali kunnafoni bɔlɔsira lajɛbagaw aw tulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoniya dama ne bi an b'aw fo aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ Ala k'an ka jamana basigi